Salve e ben trovati, vi amena quesito che è simulation di esame kan. Il semaforo di onda verde in figura indica la distanza del caselle autostradale. Akoko ni feni ya femi plani na flaka ugira ko aba ira ka fo distance min dora ini autority bodace è falso. È consentito l'uso intermittente dei proiettori di profondità a luce abbagliante per segnalare al veicolo che precede anche all'interno dei centri abitanti l'intenzione di sorpassare. Akoko ko autorisé kwa ko ka luci abbagliante min lumière na a forlen do kosɛbɛ ko ko utiliser quoi hali dugu kɔnɔ yɔrɔ la ka a mana k'a tigɛ pour que k'a yira mobilitigi la mobilitigi min b'i ɲɛfɛ k'a yira la k'a fɔ k'i bɛ fɛ k'a dépasser è vero. Quando le persone anziane attraversano la carreggiata bisogna tenere presente che hanno i riflessi più rapidi e quindi attraversano con più accortezza. Akoko ni ko ni bɛ ka mobili boli quoi y'a ye ko i ka kan k'a dɔn quoi ko ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ sira tigɛ y'a ye n'u bɛ ka sira tigɛ k'i kan k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ miiri min kɛ u ka réflexion ko ka teli quoi y'a ye donc ko u bɛ sira tigɛ ni k'u janto ye quoi y'a ye u bɛ sira tigɛ waati min na u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ quoi è falso. Il segnale raffigurato indica l'obbligo di cambiare la corsia, ko pana ni mi oblige i ka voie fale è falso. Guidare senza avere con sé il certificato di proprietà del veicolo di cui si è alla guida comporta una perdita di punti sulla patente. Akoko ka boli ni mobili min b'a la ni a certification n'o t'i bolo quoi k'i to ka boli kɛnɛmayɔrɔ la n'o t'i bolo yen nɔ k'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ i ka permis point na è falso. Allora che di notte su strade urbane incrociamo un veicolo con fare a luce abbagliante accesi, occorre evitare brusche manovre e cambi di corsia. Akoko sufɛ yɔrɔ la ni mɔgɔ dɔ kunbɛnna dugu kɔfɛ sira la quoi y'a ye a tigi kɛlen don ka luce abbagliante k'o mana quoi y'a ye donc i ka kan ka inviter ka bali ka bɔ ka girin ka i tourner quoi manœuvrer ka tourner ou bien ka girin ka sira fale k'i kan ka bɔ o ma quoi i man k'o kɛ quoi è vero. È necessario che trascorrano alcune ore affinché un conducente che abbia assunto una quantità eccessiva di bevande alcoliche recuperi l'indoneità alla guida. Akoko mɔgɔ min b'a la ni a ye dɔlɔ min quoi y'a ye ko pour que a ka kan ka a bɛ se ka mobili boli cogoya min na pour a ka se k'o récupérer quoi ka boli ka ɲa ko pour que a ka se k'o récupérer ko a ka kan ka waati caman ko a kan k'a bila a ka waati caman tɛmɛ quoi è vero. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale può incorrere nella revoca della patente di guida. Ako mɔgɔ min b'a la ni accident min bɛ yen n'a bɛ se k'i lase kasɛbɛ ma responsabilité pénale o de y'o ye quoi y'a ye pénale o kɔrɔ de ye ko n'i ye tiɲɛni kɛ quoi ni accident kɛ komi misaliya la i ye mɔgɔ faga sira kan o n'a ɲɔgɔnna ninnu quoi donc ko a tigi a bɛ se ka kɛ sababu ye a ka permis u ka a révoquer y'a ye è vero. Il casco deve essere di taglia corretta. Akoko casque y'a ye ko i bɛ casque min don i kunkolo la k'o kan ka kɛ mesure min bɛ yen ni o bɛnnen don i yɛrɛ niveau ma genre i kunkolo ma quoi è vero. Il giubbotto riflettente ad alta visibilità serve per chiedere aiuto agli automobilisti in transito. Ako jubbotto i bɛ dɔrɔki min don ni a b'a to mɔgɔw b'i ye quoi en cas de accident
ko o dabɔra pour que n'i bɛna mɔgɔw ɲininka mobilitigiw ko ale dabɔra n'i bɛna mobilitigiw ɲininka quoi genre n'i bɛn'i jɔ ka mobilitigiw ɲininka ko ale dabɔkun ye o de ye quoi mobilitigiw n'u bɛ ka tɛmɛ è falso. Uscendo con un veicolo da una proprietà privata bisogna procedere con prudenza. Ako ko n'i bɛ ka bɔ i ka privé kɔnɔna na y'a ye ko i kan ka continuer ni k'i cogo dɔn ye quoi y'a ye n'i bɛna bɔ k'i kan k'i cogo dɔn quoi è vero. Il limite massimo di velocità per un'autovettura su una strada extraurbana principale è di 90 km/h. Ako ko voiture y'a ye ko voiture ka limite maximum strada extraurbana principale kan k'o ye 90 km/h è falso. Il segnale raffigurato indica la fine di un'autostrada. Ako ko nin panneau ko a b'a yira k'i bɛ autoroute laban è falso. Nel caso in cui per un guasto al veicolo si rimane bloccati sulla sede ferroviaria di un passaggio a livello, occorre scaricare rapidamente il veicolo per salvare almeno il carico. Ako ko anga ni i balana quoi n'i ka mobili balana tɛrɛntɛmɛ sira la quoi k'a sababuya kɛ cani dɔ ye mobili yɔrɔ dɔ cana ye ko i kan ka teliya k'i ka doniw jigin ka bɔ mobili kɔnɔ ko pour que i ka se ka hali n'a kɛra doniw kɔni i ka se ka olu kisi quoi è falso. Per il conducente il cambio di visibilità può essere ridotto sia da un dei poggiatesti sia da elementi delle carrozzeria delle proprie autovettura che possono impedire accidentalmente l'avvistamento di altri utenti della strada. Ako ko mɔgɔ ka yeta y'a ye i bɛ yeli kɛ ka da niveau min ma ko o bɛ se ka dɔ bɛ se ka bɔ o la quoi dɔ bɛ se ka bɔ o la ka sababuya kɛ poggiatest i b'i kunkolo da chaise fɛngɛnin min kan ka sababuya kɛ o ye walima élément i ka mobili carrosseria élément dɔw a bɛ se ka kɛ olu fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ b'i ka yeta la mobili bolila minnu bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye i to olu dɔw ye quoi i y'a faamuya wa è vero. Nelle segnaletica in figura la striscia bianca continua che delimita la corsia di emergenza, corsia A, può essere sempre superata in caso di intenso traffico. Ako ko corsia A y'a ye numero A ni min ye corsia di emergenza ye quoi ko a bɛ se ka kɛ yɔrɔ ale filɛ ka continuer a ligne bɛ ka continuer quoi a ma tigɛ donc a ko ko an ka ni embouteillage bɛ yen quoi y'a ye ko waati bɛɛ ko a bɛ se ka i bɛ se ka supérer quoi i bɛ se ka a tigɛ quoi è falso parce que ale ye corsia de emergenza de en cas d'emergence i bɛ se k'i jɔ a kan sinon i man ka don a kɔnɔ quoi y'a ye ale dun ko a bɛ se ka tɛmɛ wagati bɛɛ quindi è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di obbligo. Ako ko panneau d'obbligazione è vero. La distanza di sicurezza è commisurata anche alle condizioni psicofisiche del conducente. Ako ko la distance de sécurité i bɛ min don i ni mɔgɔ cɛ ale bɛ mina ka bɛn hali mobili bolila yɛrɛ ka kɛnɛya quoi y'a ye a ka kɛnɛya yɛrɛ ma è vero. Il conducente che intende sorpassare deve accertarsi che nessun segnale verticale vieta la manovra. Ako mɔgɔ min b'a fɛ n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ dépasser ko i kan k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ ko segnale vertical minnu bɛ yen k'olu si tɛ manœuvre ni i bɛna manœuvre min kɛ k'olu si t'o interdit è vero. Nei veicoli a motore a due ruote la catena di trasmissione deve essere pulita con detergente sgrassante ma assolutamente non lubrificante per non fare
facilitare il cambio. Akoko sheni yaye sheni min bɛ don bolimafɛnw na bolimafɛn mun bɛ ni moteur b'o la et puis ni sen filaw de don ko sheni min bɛ don o la quoi yaye ko o sheni nin k'i kan ka a ko yaye ni produit mun bɛ n'u bɛ se ka grasi ni fɛngɛ ninnu bɔ a la quoi yaye ko mais ko asolutamente ko i man k'a kɛ min bɛ se ka lubrifiant i n'a fɔ tulu quoi mun b'a a lamaga ko pour que cambio min bɛ ko kana glisser quoi, è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di precedenza, a poco panone pano de prioritari, è vero? La sosta è vietata in corrispondenza dei segnali orizzontali di preselezione, ma non lungo le corsie di canalizzazione. A poco ka i gare ko o interdilendo quoi yaye ko o interdilendo signalation horizontale di preselezione o yɔrɔ la quoi yaye Jean n'i bɛ fɛ ka sira falen quoi comme n'i bɛ fɛ ka taa kini fɛ i bɛ sira falen yɔrɔ min na o de ye preselection yɔrɔ ye quoi yaye ko sosta ko a interdilendo yɔrɔ la ko ma non lungo le corsia di canalizzazione o de ye ni sira bɛ kunbɛn quoi yaye sira kunbɛn yɔrɔ komi n'a fɔ sira fila bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a yɛrɛ yɔrɔnin na quoi yaye nin yɔrɔ in preselection in o ye yanni ka se o yɔrɔnin ma ye quoi mais canalisation ye o fana ɲɛfɛ yɔrɔnin ye quoi donc a ko i tɛ se k'i jɔ preselection yɔrɔ la i tɛ se ka gare yen quoi mais canalisation yɔrɔ la k'i bɛ se k'i gare è falso. È pericoloso effettuare il rientro dopo il sorpasso se la manovra costringe i veicoli sorpassati a fermare bruscamente. A ko ka sorpasso kɛ ko o interdilendo quoi ka mɔgɔ dépasser ko interdilendo ko ni i dontɔla quoi yaye ni i bɛ sira tigɛ i bɛna min dépasser i bɛ sira tigɛ o la ka kɛ sababu ye a ka girin k'i jɔ yaye è vero. Le strisce di guida in figura devono essere lasciate sempre alla destra del veicolo quando si volta a destra. A ko strisce di guida cɛmancɛ yɔrɔ in ko wagati bɛɛ lajɛlen na ko n'i bɛ fɛ ka fara i kinibolo fɛ quoi k'i kan k'o olu bila i kini fɛ fɛnɛ è falso n'i bɛ fara kini fɛ i b'ale bila i numan de fɛ. Il delineatore raffigurato ha le punte delle frecce che segnala le direzioni possibili. A ko ni delineatore ni ko fɛngɛ de b'a la flèche yaye flèche minnu bɛ ni u bɛ direction yira la quoi è vero. Il semaforo in figura è valido solo per i veicoli che marciano su rotaie treni. A ko ni fɛn ni ko a bɛ yen nɔ mobilitigiw kama bolimafɛntigiw kama minnu bɛ boli taramuw ka sira ani tren sira in dɔrɔn de fɛ è falso. Nell'incrocio rappresentato nella figura il veicolo T transita per primo. A ko ni situation na ko T bɛ tɛmɛ fɔlɔ la quoi ale fɔlɔ de bɛ tɛmɛ è vero sempre tramu fɔlɔ de bɛ tɛmɛ quindi è vero. Il fenomeno dell'acquaplaning si verifica più facilmente a bassa velocità. A ko aquaplaning ale ye ji ye quoi ji min bɛ n'a bɛ jɔ sira cɛmancɛ la komi ni dɛgɛ bɛ sira kan ji min bɛ kɛ yen nɔ waati caman fana a bɛ kɛ pont kɔrɔ yɔrɔ la quoi o de ye aquaplaning ye a bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn ko o danger ka bon quoi n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka taga vitesse fitinin na quoi è falso. Il segnale raffigurato vale dalle ore 8 alle ore 20. A ko nin pano ni ko a bɛ baara kɛ a 8h ka taa a bila 20h la. Falso parce que ni a bɛ baara kɛ wagati bɛɛ lajɛlen a ma kɛ i n'a fɔ o dama de don quindi è falso. In presenza del segnale raffigurato è necessario rallentare per poter
eventualmente arrestare il veicolo prima dell'attraversamento ferroviario. Akoko ni pano yɔrɔ la ko i obligé len do ko k'i sumaya pour que i ka se ka mobili jɔ yani i ka se tɛrɛntɛmɛsira ma, è vero? Secondo le norme di precedenza, nell'incrocio in figura i veicoli devono transitare nell'ordine HAFL. Akoko ni situation na ko mobili kan ka tɛmɛ H bɛ tɛmɛ o kɔfɛ A o kɔfɛ F o kɔfɛ L, è vero? Al momento dello smaltimento dell'olio del motore bisogna evitare che venga a contatto con la pelle per un tempo prolungato. Ako wakati min na ni tulu bɛ ka bɔn quoi, ni tulu bɛ ka bɔn ka bɔ mobili moteur kɔnɔna na, k'i kan ka inviter a ka contact sɔrɔ ni i farikolo ye quoi. I kan ka inviter tulu ka k'i farikolo la waati jan kɔnɔna na quoi, è vero? L'assunzione di hashish o di marijuana può compromettere la facoltà di guida. Akoko ka drogu ninnu ta quoi, hashish, marijuana, drogu de do ko k'olu ta ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don i ka guida la quoi, i ka mobili boli, è vero? Il segnale raffigurato indica un'officina meccanica per veicoli. Akoko pano ni ko a b'a yira k'i bɛ ka se mécanicien ka officina dɔ de ma, è vero? Il segnale raffigurato indica un'area di parcheggio riservato ai veicoli delle polizie di Stato. Akoko ni segnale ni ko a b'a yira k'a fɔ ko i bɛ ka se parcheggio de ma min dabɔlen do polisiw kama quoi, è falso. Il fenomeno dell'acqua flaming rafforza il contatto fra pneumatici e l'asfalto. Akoko aqua flaming ko ale bɛ dɔ fara contact min bɛ pneu ani gitɔrɔn cɛ, ko ale bɛ dɔ fara o kan quoi, è falso, a bɛ dɔ b'o la de. Lo spazio di frenatura aumenta se la strada è in discesa. Akoko espace de frenatura ni i bɛ frein min na ni daminɛ yɔrɔ min fo ka t'i jɔ, o de ye espace de frenatura ye quoi, ko dɔ bɛ fara o kan n'i bɛ jigin la quoi, è vero? N'i bɛ kɔti de la dɔ bɛ bɔ a la, n'i bɛ jigin la dɔ bɛ fara a kan. Non è obbligatorio utilizzare le cinture di sicurezza su una autovettura quando si circola ad una velocità inferiore ai 30 km/h. Akoko i ma obligé ka ceinture de sécurité don quoi, ko n'i bɛ ka boli voiture kɔnɔ min b'a la n'a bɛ ka boli 30 km/h duguma yɔrɔ la, è falso. Il segnale raffigurato preannuncia un cambio di corsia. Akoko pano ni ko a b'a yira ko i ka voie falen, è falso. Il segnale raffigurato vieta la sosta nella fascia oraria indicata dei giorni lavorativi. Akoko ni pano ni ko a bɛ interdit i ka i gare ka parkeggio kɛ baara dɔw na heure min b'a la ni a kɛlen do ko indiqué, è vero? Nga corregge, promesso 100%, ama yɛrɛ foyi kɛ. An bɛna essayer, an bɛna continuer quoi. Komi mɔgɔ dɔ y'a ɲini an fɛ ko an ka guida kɛ, ko an ka quiz kɛ examen normal kan quoi, donc n ka essayer ka dɔ k'o kan. N bɛna quiz dama damaw kɛ examen normal kan. Tagalen ɲɛfɛ an bɛ continuer tuguni n'an ka panneau d'obligation ye, an b'o tɔnin kɛ parce que an bɛ argument dɔ de kɛla sisan, an b'o tɔnin kɛ. N'o banna tuguni an bɛ sɔrɔ ka argument falen quoi. An bɛna taa précédence la walima an bɛna taga dévier dɔ la, mais dɔɔni dɔɔni an kɔni y'a laɲini ka video kɛ a bɛɛ kan. Demandew yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye.